Kolokanikaw aunitle Anshira Herela Alakantle Herela. Madame le ministre de la Santé, Monsieur le ministre délégué auprès du ministre de la Santé et du Développement social, chargé des actions humanitaires, Madame la conseillère spéciale du président de la transition, Monsieur le gouverneur de la région de Koulikoro, Mesdames et Messieurs les élus du cercle de Kolokani, de la commune de Kolokani, autorités traditionnelles et coutumières et religieuses, je vais faire l'économie de mon discours d'inauguration du centre de santé de référence de Kolokani directement en langue nationale. Nana Kuma Minumfo, président de la transition Togola, gouvernement de la transition Togola, Kanyesi Kolokanikaw fait. Kolokanika be dugutigiu almamiu chéu musou demisenu responsable be minumbe Kolokani marala ka fawiye ko président de la transition Baoufou le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Anana ale de Kachila. Konga fo Kolokanikawi. Kabini yelema dona Malik Konon. En août 2020. Mais surtout Kabini rectification de la transition Sigira. Mais Kalo Mugani Nani 2021. Kabini aye gouvernement kura sigi hami kele mimbala hami dama minumbala oye folo ka basigi ni lafia sigi malikono. La sécurité des personnes et des biens uba fo tuba ukanu mba fo burke bame minunte bamana kame basigi ko nati malila ni lakanate yoromina foite sunogote duminite dinete foite kalanti lakana ode aka hami fololi lakana balia de malikien aka hami flana emwe ka jidi malion bema yoroshi kana soro malila yoromina malion se ka ji soro kami ahamis flana sabana emwe ka dunka fa sabati jamana kono ni kongo be jamana 2 minuna uka se ka sabati ni kongo bila kongo babila abika horia bila ahamina na emwe ka kenea sabati malila ka kenea di malion dema ahamidurna emwe ka kala ka l'école sojo malion beka bo dibila beka kalanki ahami worona imwe nale ase dama akasira ubla yoro bela
Malion ka se ka ɲɔgɔn tama Malion ka se ka tama yɔrɔ bɛɛ la o haminu minnu b'a la ale bɛ i n'a fɔ dugutigiw Malion denw bɛɛ région bɛɛ cercle bɛɛ commune bɛɛ i n'a fɔ dugutigi n'a denw nafolo man ca musakaw kan ka dilan yɔrɔ bɛɛ la ale bɛ priorité di min ma o ye lakana o de kama o b'a ye sisan a bɛ kalo kelen bɔ mɔgɔ ni min bɛ jamana tiɲɛ u b'a fɔ min ma ko terroriste Mali l'armée bɛ ka fɛn min da u kan ka bɔ le 28 décembre 2021 ka se bi Mali l'armée ye baara min kɛ a ye terroriste baara hakɛ base min ci ka terroriste hakɛ min faga ka kɛlɛminɛnw minɛ u bolo o ma deli ka kɛ nin ye san 30 fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ kɛlɛminɛnw minnu sara ka di an ka l'armée ma san kelen kɔnɔ o ka ca ni min dira l'armée ma san 10 san 20 kɔnɔ i y'a dɔn kɔrɔlen maliyɛnw bɛɛ bɛ boli ka b'u ka yɔrɔ la u b'a fɔ min ma ko réfugiés 350 000 maa ba 300 ani ba 50 maliyɛnw denw minnu bolila ka b'u ka duw la minnu tɛ kɛnɛma min bɛ Mali la m'u t'u ka so u ka duw la o maliyɛnw bi u bɛɛ bɛ ka segin dɔɔni dɔɔni u ka yɔrɔ la bi maa ba 50 o de seginna semaine tɛmɛnen dɔgɔkun kelen kɔnɔ 15 000 personnes maa ba 10 ani ba 5 o de seginna u ka yɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ ko lakana bɛ ka na dɔɔni dɔɔni jamana kan o ye hami fɔlɔ ye hami to dumuni ko dunkafa école ko kɛnɛya ka siraw dilan a b'o baara de la don o don k'a vini gouvernement sigira ale ye chef suprême des armées donc lakana ko ale ni ministre de la défense ani ministre de la sécurité u de bɛ baara la mais baara to bɛɛ ministre o ministre a ye instruction sɔrɔ u ka baara kɛ maliyɛnw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ maliyɛnw ka se k'a fɔ transition in bɛ ban don min na ko ala ni tiɲɛ transition ye baara min kɛ a mɛnna an m'o baara ɲɔgɔn ye Mali la ka se ka élection organiser pour que président kura min bɛna sigi o ka se k'i ɲɛsin jamana baara ma lakana ko kana ka hami ye tuguni a ka se k'i hakili i ɲɛsin jamana développement ma ka école sow ka kɛnɛyasow ka siraw k'u dilan o de ye hami ye bi ko n k'o f'aw ye k'a fɔ à travers vous k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ye hami min bɛ président de la transition la bi o de ye nin a ko ko n k'o kuma f'aw ye ale tɔgɔ la gouvernement tɔgɔ la conseil national de transition tɔgɔ la institution de la transition bɛɛ tɔgɔ la a bɛ baaraba minnu la o de ye nin bi an nana kɛnɛya ko de la a ye kɛnɛyaso minnu jɔ u y'a fɔ ko 1,600,000 ni kɔ de dɔnna la mais baaraminɛnw minnu sanna u b'a fɔ min ko plateau technique ani ambulance ani véhicule double cabine ni ye baaraminɛnw minnu bɛ don kɛnɛyaso in kɔnɔ n'u bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ miliyari 1 bɔ 1 milliard o kɛnɛyaso in o bɛ se ka en même temps li 70 banabaatɔ 70 bɛ se ka furakɛ en même temps kɛnɛyaso in kɔnɔ
il y a do ambulance be projet là mais président yéré aya me kamena kolokani aya conseil spécial blakana on a ni kuna funi nyumai ko président ye ambulance wéré sans ka fra ambulance fla mimbe projet là et ambulance krem fala dugutigiu akuye la ñini do ke ministre de la santé fait ale ka voyage là-bas quoi le ba fait boliminam do kadi aka kidema pour que ni ki babolo o se kata yoro bela ko ci lase boliminam fara ministre de la santé ya alabe a dira dugutigima biere pour que kiden ka se kata akibe akise yoro bela ay wa retraité ou ani ma wéré gouvernement kanga minun deme pourquoi quoi kungo ka se ka nyanabo INPS ni kanam directeur fana ou be délégation là uluna na pour que ka dongelea mimbe kolokani ba se ka solution sera là e bara mimbe ka ke kolokani bi kuma minun be ka fo bi o se ka vo cercle bela donc cercle au cercle Malien ou Malien na nye banabi aka don ko luka turbese bi kolokani de be ate wati jambo ankumbe nyoro sini avec yoro la yani transition kaba yoro ni barabe se kakala gouvernement de la transition sous l'autorité du président de la transition au barabeke na la sona et Kantola ambo barabaina Malian beba dombi bara mi mega ke jamana kono amase akuma kafo benye bala beba santi kanke ambe ka terroriste kele ambe ka nga jamana horeya ni dambe sigama wati de la do beta africain do choukou bla Mali contre la ka sanction ta Mali contre la. Un peuple malien ya ira. Janvier kalotani nani. Kolokani taou yake. Janvier kalotani duru samedi le 15 janvier. Aou ya ira. Comme malien to ya ira. Ko amma geni sanction nwe. Ko aka horeya. Malien ka horeya na dambe. Ante so maushika pietini. Président ko kanga ufo aux manifestations de soutien. Kafo aouye ko alebe barala gouvernement barala institution de la transition bébé barala et résultat fana benye bala mais alebe mini ni awfe dugutigi ufe makoroba ufe almami ufe jamana dombe cheni muso malikono ani malikoko abe femfla de nyini awfe femfla fem folo aw ya yira o soutiende ka gouvernement soutenu ou ye sanction nous da anka domina minu yo sanction nous ta ou yere ba don kuku ye CDAO sharia soso ou ye UEMOA sharia soso ou ye ONU sharia soso achite sharia la ou ya ke dron pas soubessa la ou ya ke dron pour que gouvernement in ka d'Afrique ka déstabiliser minu ye ninganiata ngania were tulade kube Mali de me galondo uyo sanction nunta pour que gouvernement in Kadhafi ambe kelemina kamali horena dambe segama o mandi doye do ba fe kanto jonyala uluna na abe san wolon labo unana kubande me ka terroriste kele ka soro ubena domina kele kumbe koronfe kutoya i barkan beya i fama beya i takuba beya i eitem i ekap nta don kuma were be to were bula ube beya o bela terroriste be kanga jamana mine doni nan kuma ni président de la transition ku mi jo ajoro la
mun de bena ke malla aw ku ya ye beya ye ya Afghanistan communauté internationale samuga deke ukumbe élection organisée ukumbe président Kourasigi dongodo alaba kube terrorisme kele mais alaba keramuye don do la dron uyuka avion ta kube taka boyi be Afghanistan wi ukumbi bolika avion mene ku yere sauver anko kante sa antena sigi fo okana Mali soro ala barkala donc nko antena sigi fo mi Afghanistan soro okana Mali soro o de ma bendoma donc bi na ye gouvernement soutenu abe bara mina na la sona o bara yin abase adana président mi fait aw fait tuguni o ye duawu ka duawu ni makorobaw fe ka duawu ni dina nyamago fe ka duawu ni befe ni doa na ya soutenu ni duawu bako na ye duawu kai ala be barka daga barala gouvernement be bara mina ala be barka do ala mbe segi ye min fo peut-être do kumame nko uba fo mi ma ko communauté internationale ay samuga de ke kele la Afghanistan ko be terrorisme kele don dola o ka minon chekata ye afghan toy be ko ñu ye réseau ka ukumbe avion mine kaboli anta fe kansigi o kamalion so o de kama wulla kanjo kamba gan jamana lakana ante mo shi kono o la tuguni ni mi ba fe kandema bandeme mais ante mo ko shi kaplan la tuguni surtout que dobe ube min fa alimi ube min ke jukoro o tekele donc kako famu o majadoye wulla kata campagne ke anka ka africain do chou kubla Mali contre la pourquoi sanction ta awe boli minke le 14 janvier kalotani nani ani tani duru akera kolokani aye minke o jara président kawfo ko walimando ola nku ya fo ka soro micro ku mani président be lajini flana minke awfe doawu makorobaw dine tiu jamana dombe ay doawu donc président ku kango fawi abe la nyini flaminke soutien ani doawu abarato aya tabul ko gouvernement bu na ona yani transition kaba amba ko Mali dambe na horaya président de la transition Assimi Goïta, gouvernement de la transition, conseil national de transition, ni administration B, ou kabara, anyesi mima, anyesi nendomima, ka Mali horaya, na dambe ka segi ama, ya ni transition kaba. Ka lakana segi Malila, ola, ambena élection organisée, ni élection organisera, président Koura mimbena sigi. Ale ka bara ye mun ka jamana développer ka l'école so ka kɛnɛya ka jiko ka dunkafa ko sabati Mali la o de y'an ka bara ye donc président ye cibaw minnu donda ngu fo kolokanikaw ye à travers kolokani population ka fo maliyɔn bɛɛ ye o cibaw de filɛ nin ka ɲɛw fɛ tuguni ni i y'a fɔ kan min na bamanankan n'a jɛlen tɛ kosɛbɛ mais mi ye kuma minnu fɔ n b'a dɔn ko bɛɛ y'a faamu kuma nafa bɛ kuma minnu na n b'a dɔn bɛɛ y'a faamu n bɛ bɔ yan sisan n bɛ taa président ka ci wɛrɛ la Segu
sini bɛɛ o de kama n bɛ hakɛto ɲini kɔlikanikaw fɛ an tɛna mɛn tuguni mais a b'a dɔn ko an bɛ Bamako maa o maa n'a bɛ ɲɛmɔgɔya la bi u bɛ Bamako mais u hami u hakilina u bɛ Mali cercle bɛɛ la u bɛ Mali population bɛɛ fɛ a ye n dɛmɛ ni duwawu a ye n dɛmɛ ni soutien n'aw y'o kɛ aw bɛ n'a ye yanni transition ka ban n'Ala sɔnna a b'aw ka hɔrɔnya n'a danbe Hasimi Goyita n'a ka gouvernement a bɛ sigi a ma hakɛto b'a la sali Ala Mahamadu